Balmo on nyangma res klina sumo kuri bashiti ala kana bashi foike nse ni sankura damlele 2021 ala kan son cɛya ka sijan ani kɛnɛya surtout kɛnɛya ala ko dan bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka foyew ala ko kisi ala ka bonheur caman don foyew kɔnɔ nse en tout cas mes meilleurs vœux et puis ala ka ɲinɛ an ka bangebagaw la ala ka yafa kuma ala ka ɲinɛ an ka tabaw la ala ka yafa kuma nse donc aw bɛ cogo di bi aw ka wusa alhamdulilayi donc bi baro bɛ les dangers de la cité de kan épisode 9 et 10 awɔ bi an bɛna baro de k'o kan donc j'espère que début d'année ça se passe bien donc sisan épisode 9 la an y'a ye Nafi espoir kun bɛ ne la Nafi ko in na ne kun ko Nafi kun bɛna ko yira Alasani na donc je pense que peut-être a bɛna ko yira Ala kɔfɛ mais a kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc sisan donc an n'o ko lajɛ o ko tɔ bɛ kɛ cogo min na quoi Dija Usu n'a ba en tout cas u ka discussion kɔni a bɛnna yɛrɛ de a bɛnna ba ni a ka denkɛni a ka lagareni Usu lagareni a n'u ka discussion donc c'est une très bonne chose et puis sisan an y'a ye u ye clin d'œil kɛ série la n ye série mun déjà revu kɛ Furu 2.0 donc série ka di yɛrɛ de donc ni mɔgɔ min ma revu lamɛn et puis ni mɔgɔ min ma film yɛrɛ ye u ka taa lajɛ awɔ donc an y'a ye Ana ni Mo kɔni olu bɛ ko la dɛ u bɛ ko kan couple duman couple mondial desani en tout cas an y'a ye fɛnɛ Takudi Ana tanti a n'a cɛ u kumara a sera ka kuma cɛ fɛ pour que ka kuma cɛ fɛ pour que u ka se ka kuma quoi donc en tout cas ne yɛrɛ kɔni ne hakilina ta la Takudi kɔni ne bolo ale ni Mo de kɛra ɲɔgɔn fɛ a kun bɛ ka mun fɔ Morikɛ Bara k'a ni jeune dɔ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien k'a n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ donc ne bolo Mo de don ne bolo Mo de don parce que je pense que ni Mo bɛna ni Ana bɛna présentation kɛ famille na ka Mo présenter a ka famille na bɔ bɛna k'a kalama o kuma de la moi je pense que bɔ bɛna k'a kalama o kuma de la an t'an sigi ka lajɛ ou bien Bamakɔ musomanninw ko bɛ ka juguya dɛ ɲɛgɛn fɛnɛ boîte ɲɛgɛnw ni pewu ɲɛgɛn ninnu kɔni a banna hali pour une fois Alasani kun ma foyi de ɲininkali kɛ a ma foyi ɲininkali kɛ Bamakɔ musomanninw aw bɛ seko la ni yɛrɛ denni a ɲɛ faralen don a banna en tout cas a y'a ta sɔrɔ a kun bɛ mun ɲinina a y'o sɔrɔ mais Alasani kɔni Nafi nin ka kɛ Nafi taalen ye dɛ ou bien mɔgɔ b'a fɔ ko ne bɛ Alasani contre la dɛ ayi c'est pas que n b'a contre la c'est que Alasani furulen don donc ni furulen don e de y'a décidé k'i furu mɔgɔ si m'i forcer i ka furu donc i to i place la ou bien n'i tɛ to i place la mais kow kɛ ka ɲɛ dɔɔni quoi donc ale kɔni bonya foyi de t'ale ka furu in kɔnɔ o cɛ man ɲi fɛnɛ sinon n t'a contre la dɛ mais n b'a contre la quand même dɔɔni en tout cas pour une fois a kun ma ɲini ale ma denni darage denni yɛrɛ de nana a yɛrɛ d'a ma sinon pour une fois franchement a ma fɛn kɛ nin na donc ni cɛ kɔni ye cɛ de ye donc i mana i yɛrɛ d'a ma togo o togo n'a minɛ ni a bolo fila ye kɛ a bɛ kɛ cogo di donc Ana kɔni ale ka histoire ni ka taa i taara fɛn bara Mo bara ne kun kɔnɔ ko su kelen kun bɛna si ye puis i bɛ segin i ba bara mais a ti ban donc nin kɔni kun ma se nin na dɛ Ana ou bien nin kun ma se nin na dɛ
i kun bɛ se ka kuma dɔrɔn heureusement mun na bɛ kuma fɛ mais an na nin ma se nin na quand même a kun kɛra tile filani an ma Fuseni ye Alasani ni filani ɲɔgɔn a kun kɛra tile filani an n'u ma ɲɔgɔn ye mais comme n t'a dɔn n'aw hakili b'a la histoire daminɛ la parce que Fuseni ni Nafi ka numéro dira Fuseni de ma quoi donc après Nafi ni Alasani ni ɲɔgɔn ye mais u fila si t'a kalama k'u bɛ Nafi dɔn quoi donc et puis Alassane kɔni pour une fois a m'a kɛ exprès fɛnɛ parce que comme Nafi bolo Fuseni de kun don quoi ale kumara mɔgɔ min fɛ donc an t'an sigi o ko lajɛ et puis ni Fuseni kun b'a dɔn ko Alassane bɛ miiri janya Nafi ko de la parce que Nafi taara i bɛ nin ko sugu kɛ ni a plus a terimuso ye ni mun terimuso modèle ye donc a taara ka taa et puis a t'a ka téléphone ta Nafi kana ka téléphone ta dɛ kana sɔn ka téléphone ta dɛ parce que là depuis a daminɛra cɛmisɛnnin ninnu u bɛ ko la u si ma minɛ u ka ko ninnu na fɔlɔ a bɛ kɛ cogo di u si ma minɛ donc a ka ɲi ta Nafi kana sɔn dɛ a to yen kana sɔn dɛ voilà filɛ donc maintenant an bɛ na épisode 10 kan an bɛna épisode 10 kan il était quand même temps ko a ka penser k'a fɔ k'a bɛ problème régler n'a ba ye heureusement mun na intervenir la quoi parce que tile joli halisa kɛlɛ min tɛ kɛlɛ jɔnjɔn ye yɛrɛ e bɛ taa an b'a fɔ i bɛna taa si ko fɛ ou bien ayi donc hali ni i ye musokɔrɔba de ye sisan o bɛɛ bɛ faamuya mais ni kɔni kuma se nin na quoi parce que là déjà ni kuma se nin na en tout cas ani a taara kuma a tanti fɛ Takudi et puis an y'a ye mɔɔw tora mobili kɔnɔ est-ce que aw mɔgɔ b'aw la mun ne hakilinata ye nin kelen ye nin ko in na mɔɔw tora mobili kɔnɔ ne hakili la peut-être a ye yɔrɔ dɔn a delila ka na Takudi bara a ye u ka so dɔn ou bien a ye mun fɔ o ye tiɲɛ ye ne yɛrɛ kɔni hakili bɛ ka munumunu dɛ aw hakilinata ye mun ye nin ko in na et puis bɛɛ la seginna muso furulen mo ni muso furulen min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o fana seginna ka mo wele k'ale cɛ bɛna taa voyage la a banna ne yɛrɛ kɔni bolo ni mo taara cɛ ka ninnu minɛ a kɔni to yen a kɔni to yen dɛ ne yɛrɛ kɔni bolo a k'u minɛ yɛrɛ de parce que là ninnu tɛ se ka to ta donc sisan Alassane kɔni ale ka comportement ye ne dabala banɛ a tɛ ka Nafi sɔrɔ a bɛ ka a jarabilen don wa ou bien le fait que muso ma deli ka nin ɲɔgɔn k'a la o de digilen don a la n bɛ ka question poser n yɛrɛ kunna dɛ ale ta ye jumɛn ye en tout cas a to aw k'an bɛna caya dɛ ni Fuseni tun b'a dɔn ko Alassane bɛ miirila nin ko Nafi de la tan en tout cas on va voir ce que ça va donner leur histoire là on va voir parce que ni Alassane ni Fuseni bɔra nin ko in kalama Fuseni bɛna réagir cogo di on verra et puis Nafi ni Chacha ka amitié kura in ne yɛrɛ kɔni bolo n bɛ ka miiri de n ko ni sisan Nafi bɔra kalama ko Alassane ye Chacha cɛ ye est-ce que Nafi bɛna fɔ Chacha ye ka ni Alassane tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien a bɛna to a kɔnɔ et si Nafi ye kɔnɔ ta u ka soirée romantique in na ni Nafi ye Alassane ni Alassane ka ni Nafi ye kɔnɔ ta est-ce que Nafi ye kɔnɔ ta u ka soirée romantique in na en tout cas ne kɔni ne kunkolo bɛ ka chauffer a ko la dɛ ne kunkolo bɛ ka chauffer yɛrɛ de
donc t'a dɔn n'aw fana kunkolo bɛ ka chauffer a ko la mais an k'an sigi k'a yɔrɔ lajɛ parce que là hakilina ko do dɛ donc Mo sisan Mo kɔni ale bɛ ka continuer a ka attention na dɛ an t'a dɔn n'a taara Bela lajɛ n'a ma taa Bela lajɛ fɔlɔ a kɔni a ko n'a taara lajɛ cɛw ka minɛ c'est tout donc Mo kɔni chanson yɛrɛ dɔnkili bɛɛ dara Ana la Ana ko in a banna a dan en tout cas ne yɛrɛ kɔni hakilina na épisode tɔ dɔɔni b'a la et puis parce que histoire caman an ma histoire caman ye fɔlɔ parce que Mo ka échographie ko donc an m'o o togoya dɔn fɔlɔ et puis ni échographie ni den bɛ yen ou bien ni den bangera de ou bien ni den sara de an t'o si kalama échographie ko in na et puis Alassane ka passé an ye flashback dɔ ye kumani dɔ la noir blanc na ko Alassane ka passé donc après fɛn ma fɔ o ko la donc et puis an ma personnage bɛɛ ye parce que mun kun ɲɛ datugulen don an t'a dɔn o ye jɔn ye quoi ou bien peut-être a dɔɔnin non mais en tout cas u m'a yira an na fɔlɔ donc cɛ min ye plainte déposé accident tɛ ka plainte o plainte tɔ kɛra cogo di et puis Takudiga Amain jeune Amain ne yɛrɛ kɔni bolo Mo de don dɛ aw hakilinata ye jumɛn ye ne kɔni bolo Mo de don dɛ en tout cas Yeta kɔni Yeta digital il y a de quoi faire épisode et saison caman yɛrɛ parce que n'u ye personnage bɛɛ développé personnage fɛn fɛn filɛ nin ye n'u ye bɛɛ ka vie développé fɔlɔ vie ani sisan donc o kɛra cogo min na et puis Idi c'est vrai que il reste un mystère quand même parmi tous ces gens-là Idi là. Ouais, il y a un petit mystère de Idi puisqu'on ne sait pas trop en fait. Idi il sort pas souvent quoi. Donc voilà. En tout cas, Nine Koumene Bolo ka foye épisode 9 et 10 de la série Les Dangereux de la Cité de Yeta Digital. Donc voilà. Donc portez-vous bien. Aye soin taw yɛrɛ la aw kana ɲinɛ dɛ a y'aw abonné a ye a partager mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a kuma fɔ mɔgɔw ye an ka caya et puis surtout a ye commentaire bila daminɛ an ka baro kɛ a y'a mɛn d'accord donc a ye soin taw yɛrɛ la awɔ a k'an bɛn wagati wɛrɛ awɔ